An bɛ taa Iran bi dɔrɔn de, ni Ala sɔnna a ma. Min ye dɔgɔkun kɔnɔ kibaruw ye, an b'o da kɛrɛfɛ, an bɛ taa Iran. Falaye, Iran ko in daminɛna sibiri. I b'a dɔn k'a fɔ san bɛ taa sɔrɔ min ye nɛgɛ kanɲɛ 13, 14 de bɛ ka se olu fɛ yen. Ɔ, o bɛ ka bɛn anw ka fitirimagɛn ma, waatiw tɛ kelen ye. Ɛɛ, kabini ko in kɛra, Falaye, maaw b'u yɛrɛ ɲininka mun nana ni nin ye, mun ye nin ko in kɛ. Sabula ni ko kɛra, a ɲini k'a dɔn kun jumɛn nana ni a ye. Falaye, o la an ye ɲinini kɛ. N y'a f'i ɲɛna cogo min na, maakɔrɔbaw, Falaye, olu fɛ baro o de ka di nin waati in na kosɛbɛ. Olu bɛ tariku dɔn kosɛbɛ. An ka ɲinini ye mun d'an ma? O ye k'a jira k'a fɔ ko min ye Iran yɛrɛ ni États-Unis ye, Falaye, u kun ka di ko diya dan don koyi. Nka o diya in, n'i b'a fɛ k'o dɔn, i bɛ taa fo san 1970 san. Min ye ninnu ka diya ye, u ye san caman k'a la, Falaye. Nka san 1953 san, Falaye, u nana fɔ ɲɔgɔn kɔ han. O san na, min ye États-Unis kaw ye, olu tun bɛ wulikajɔ la sa, u bɛ se ka teri jamana caya u yɛrɛ la cogo min, u ka politiki fɛɛrɛw n'u ka baarakɛ fɛɛrɛw, k'olu sigi sen kan yaasa u ka ko faamuyacogo n'u ka diɲɛ maracogo, u ka se k'olu sigi sen kelen kan, Falaye. O la sa, min ye Iran ye, a n'u ye jɛrɛ jɛkulu sigi sen kan ka baaraw kɛ. Nka jɛrɛ in ani teriya in, Falaye, an bɛ se k'a fɔ san 26 kɔfɛ, jɛ farala han. CIA ale wulila sɔgɔmada joona dɔ fɛ, Falaye, ka taa fanga daraki boloda ye. O y'a sɔrɔ min ye fanga ɲɛmaaya bɛ maa min bolo, u y'o jɔsi ka bɔ yen pewu ka na ni maa min ye fanga la sa. K'a fɔ ni maa min ye fanga ta o waati, u b'a fɔ o de ma ko le Shah d'Iran. Le Shah d'Iran, ale yɛrɛ dugulen tɔgɔ ye Mohammad Reza Pahlavi ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, bɛɛ b'a wele ko le Shah d'Iran. Shah d'Iran, i b'a dɔn k'a fɔ ko Shah yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye, Falaye? Masakɛ walima faama. A bɛ bɛn o de ma Persan olu ka kan na. Min ye Shah ye, a y'i tile kɛ, Falaye, ka mara kɛ. Ani États-Unis ka di, su t'u fara, tile t'u fara, waati bɛɛ lajɛlen u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Nka min ye teriya bɛ ka taa ɲɛfɛ waati min, Falaye, san 26 teriya kɔfɛ, wolomasiri tabaw ka gun kan, sɔrɔ gun kan, jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ gun kan, Falaye, a nana ye k'a fɔ ko min ye le Shah ye, ale yɛlɛmana koyi. A nana a ka fanga gɛlɛya, maaw ka yɛrɛmabila bɛ ka dɔ bɔ o la. U k'a ma ko a ye jagoya fanga sinsin jamanadenw kunna, Falaye. O la sa, denmisɛnw, olu ye wuli ka jɔ kɛ k'a ka fanga daraki san 1990 san, 79 san, k'ale bɔ yen pewu. Maa nana fanga ta o la sa, o ye Ayatollah ye, Ayatollah Ali Husseini Khamenei. Ale nana fanga ta, Falaye. Diinɛ ɲɛmaa don. A ko kuranɛ kumakan, ale ta bɛɛ lajɛlen bɛ ani kuranɛ ni ɲɔgɔn cɛ, Falaye. Amerikɛnw ka jagoya fanga, fanga min bɛ bɛɛ lajɛlen saalo ka don Amerikɛnw dungɔ na an'u sago la, n'an b'a fɔ ma ko impérialisme, Falaye, a ko k'a t'o la bi, a t'o la sini. San 2 diya o tɛmɛnen kɔfɛ ani Amerikaw cɛ, Falaye, u nana kɛ jugu kun kelen ye. O ka fisa ni ninjuguya ye. Novembre kalo tile 4, san ba fila san 1997 san, Falaye, 79 san, Falaye, min ye Iran ye, mankanba de wulila u ka dugu kɔnɔna na, n'o ye Téhéran ye, Falaye. Denmisɛnw, u y'u kun da lamɛrikaw ka lasigidenso kan koyi, Falaye. U taara min ye maa 30 ni maa 52 minɛ caw. O maa 52, min ye Irankaw ye, u y'olu mara u bolo, Falaye, fo ka taa se tile 444 ma, san 1981 san, n'o ye 81 ye, Falaye. O de ka kɛ Amerikɛnw olu bilali ye. O ko ma bɛn États-Unis ma fiyewu. U y'a yira sa k'a fɔ maa min kɔni y'o baara kɛ wa, o ni olu ti kɛ ɲɔgɔn ka maa ye tuguni, u ti baara foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ. Furukufuruku kabini o waati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, Falaye, kow nana daminɛ, fɔnkɔɲɔgɔnkɔw bɛ kɛ. Min ye kɔsa in n'a ye, Amerikɛn jamana wulila k'i jɔ kalaki k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Iran ye wa, ko n'u ma kɔlɔsi, k'a bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka se ka nucléaire, n'o ye bombe atomique ye, k'o sigi sen kan ka uranium caman sɔrɔ. Amerikɛnw ka lasigi, u ka lakali ɲininikɛlaw, n'o y'u ka service de renseignement maaw ye, olu y'o kuma de fɔ. Dɔgɔkun yɛrɛ 2, u y'a yira sa k'a kɔ tɔ kuntolo o de sa, min ye uranium kɔni sɔrɔlen b'u bolo. Iran a bɛna bombe atomique k'o dilan ka o kɛ a ta ye. O la sa, Israël ni Amérique de filɛ nin fala ye, ka sin ka taa bɔmu k'o dasi yɔrɔw la, yɔrɔ minnu na n'o ye fanga duloma yɔrɔw ye, n'o ye maabaw daga yɔrɔw ye, n'o ye maaw sigiyɔrɔw ye, n'o ye baarakɛyɔrɔw ye. Tilegan dere dere fɛ, nɛgɛ kanɲɛ 12 masurunna waati, ka dugu bɛɛ lajɛlen ɲaami. Falaye, Iran ma jɔrɔ, a ma beleku, a ma foyi. A yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ko bɔra fan min fɛ, Falaye, olu fɛ ni nin ko sugu kɛra, min kan k'i jɔyɔrɔ min, min kan ka min kɛ, maa min kan ka min sigi sen kan, u y'o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛ. Yɔrɔ jumɛnw ka surun an na, an k'an da sara olu la, u y'o baara boloda joona. A nɔgɔnin fɛ, yan'u ka su cɛ fɔlɔ, Falaye, u y'u ta sara k'u sigi fɔlɔ. Kabi selifana waati kunun, o y'a sɔrɔ u y'u ka su da dɔn. Komi maa t'i dabila i yɛrɛ ɲɛ jamana labɛnnen kɔnɔ, Falaye, bɛɛ tora jamana kɔfɛ. Maaw y'u ta fɔ fo ka taa se kununko su araba kunjo maaw fɛ yen, u ka sɔrɔ ka bɔ u ka télévision soba la ko min ye Kameni ye, ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la. Falaye, cɛkɔrɔba in, a yɛrɛ ka kuma laban tile ninnu kɔnɔna, nin waati laban in kɔnɔna na, a ko ko san 86, Falaye, k'i bɛ mun dogoli kɛ tuguni, k'i sujugu kɔni tɛna taa lahara sunkalo in kɔni kɔnɔna na. O limaniya kɛlen don k'a lafa, o de la a m'i dogo, a ma foyi. Ko n'u kɛlen don k'o ta bi ko k'o kɛ ɲangala ye, Falaye, min ye Irankaw fɛ yen, duguden bɛɛ lajɛlen de bɔra. Min ye Trump ye, a kɛlen ka Maduro minɛ janvier kalo tɛmɛnen na, Falaye, nansaralakaw b'a fɔ yɔrɔ ma ko Moyen-Orient, n'o ye arabuw ni Américains cɛ ye, Falaye, a filɛ ka taa tasuma fana wuli tuguni a n'a kɔladen, n'o ye yahudiyaw ye, israéliens. Maa min yɛrɛ fatura, n'o ye Kameni ye, Falaye, yanni ale ka sigi, min ye Ruhola Muwavi Kameni, o fana tun ye fanga kɛ ninnu fɛ yen. Falaye, i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Iran yɛrɛ ye bi, jamana tɛ Iran ye koyi. Iran a bɛ ɲini ka na san 2400 ni kɔ bɔ, a sigilen don diɲɛ bankun kan. Diinɛ tɛ diinɛ bato tɛ diinɛ bato ye, ala bato tɛ ala bato ye, kuranɛ la kosumani tɛ kosumani ye, baara minnu bɛ silamɛya sinsin, o t'o ye. U y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ. Maa min bɛ bi, n'o fatura, n'o tun b'u ka jamana ɲɛmaaya la, Falaye, sabula an k'a fɔ dɛ, yanni président ka daminɛ yen, ale tun y'a bɛɛ ye. Han, Kameni, ale tun ye président ye wa, ale tun ye min ye diinɛ ni bato ni ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa tun ye ale ye. Falaye, kɔsa in na de, aw ka démocratie fɛɛrɛ ninnu nalen, u nan'u waraka ka bɔ ɲɔgɔn na. O la sa, maa kofɔlen min filɛ nin ye, Ala y'a ka kalifa minɛ a la kununko, Falaye, a yɛrɛ a si kɔni bɛ se san 86 ɲɔgɔnko ma, jatew bɛ cogo min na. Ala y'a ka kalifa minɛ a la février kalo tile 28, ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 13, yanni selifana seli ka se. U y'a jira sa ko Israël ale ni États-Unis, olu kɔni mugujugu jɛra ka mugujugu ci Iran na. N'o kɛra cɛkɔrɔba in ale sababu ye. Maa min tile baara don sa, o ye Américains ka faama, n'o ye Donald Trump ye. Kameni yɛrɛ, yan'a ka sa, Falaye, a ko dɔ kɛra dogodogoni la, san 40 dogodogoli, san 40 munumunusaalo, san 40 ye u ka sigi sen kan. Bi fitirida in yɛrɛ, u ka bi fitirida in na, Falaye, sabula olu ka fitiri o tɛmɛna ka ban, u ye welewelemada kun kɛ. Denmisɛnninw ni maabakɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɔra k'u ka bɔlɔn fa bɛɛ lajɛlen fa tewu, yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a minɛ. Nin silamɛ jamana in, a sigira sen kan kabini diɲɛ ka di, Falaye, fo ka na se nin waati ma. U ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don alabato ani alako suma ma. Min ye Mamadu diinɛ ye, k'o matarafa u ka jamana kɔnɔ. Irankaw fatuli kɛlen, jamanaba jamanaba minnu bɛ yen, n'u n'olu bɛ teriyara, Irisi, Sini ale ni Corée du Nord ninnu, Falaye, olu bɛɛ lajɛlen ye sangafo kɛ. Min ye jamana wɛrɛw fana ye, olu y'a jira k'a fɔ maa min fatulen filɛ nin ye, n'o ye Kameni ye, Ali Kameni, ko maa min don, a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ diinɛ o ko la, a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ min ye fasokanu na. O la, a ka kan bi olu ka se ka a sukasi k'o kɛ i n'a fɔ Irankaw yɛrɛ bɛ k'a kɛ cogo min na. Falaye, diɲɛ fan wɛrɛw fana fɛ, Pakistan, e ko ale fana ni dɔwɛrɛ ma tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na de, olu fana wulilen don ɲɔgɔn nɔfɛ. Waleya in kɛlen kɔfɛ, min ye Émirats arabes maaw ye, Falaye, olu y'a jira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni, a ka lajɛ, sabula nin waati in na, Iran kɛlen don ka min boloda, n'o ye a ye maa maa sɔrɔ ko Ameriki ka fɛn b'i fɛ ka t'i dasi, ko k'o ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Olu bolo bi, u kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan min ye nin ko in bɛ se ka kɛ cogo min na. Iran yɛrɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'u ka maa caman sara han, u ka ɲɛmaa caman fatura, u ka maaba caman fatura, ko nka ko a nɔrɔbilali kɛra a nɔgɔnin fɛ yɔrɔnin kelen. Maaw taara cogo min, mun kan ka bila mun nɔ na, o y'o olu jɔyɔrɔ ta yɔrɔnin kelen. Wa u ka baaraw, olu bɛ to senna bi. Min ye u ka denmisɛnnin musomanninw ka kalanso min bɛ yen, maa 100 ani kɔ, o de fatura o kɔnɔna fala ye. K'a npogotiginin bɛɛ lajɛlen b'a daminɛ san 7 ka taa se san 12 ma. Min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna fana, magobatigiw caman, i n'a fɔ Hezbollah maaw, olu ka ɲɛmaaw, olu ye laseli kɛ ka waleya in k'a kɔn. Vladimir Poutine min ye Chine jamanakuntigi, ka taa se jamana minnu bɛ yen n'olu ni Iran bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye, olu bɛɛ lajɛlen. Hezbollah ɲɛmaa yɛrɛ, n'o ye Sheikh Naim Qassem ye, ale ko ko ni maaba min fatulen filɛ nin ye, k'a jɔyɔrɔ tɛ se ka ta tuguni, ko sabula ko ni maa min bɛ Ali Kameni dɔ fala ye, a ka kuntilenna n'a ka baara kɛcogo, ko ni Ala ka wele sɔrɔ ma nin sunkaloba in kɔnɔna na, k'a tora jadi kɛlɛ la fala ye. O la sa, k'olu bɛ a fɔ sa ko Amerikɛnw, u k'u labɛn ni kɛlɛ ye fala ye, k'u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Hezbollah fana ko ale tɛna u to yen tuguni, olu tɛna u sigi k'u filɛ tuguni. An ye Poutine ka foli, an y'o kuma fɔ. Ayatollah kura fala ye, o sigira ka ban han, ko ni Ala sɔnna a ma, tile 2 in na, o fana kan ka baara ta. O baaraw kan ka kɛ cogo min na yaasa ka se ka sigi sen kan. Min ye Golfe kɔnɔ jamanaw fana caman ye, olu y'a jira sa ko k'a lajɛ Amerikɛnw ka sɔn u ni ninnu ka sigi ka kuma kɛ yaasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni balawu wɛrɛ ye. Min ye maafaaba in, o sen ka bɔ a ko la, u k'u sigi ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya. Afghanistan ni Pakistan fala ye, olu fana ye bɔnbu fili ɲɔgɔn ma bi, nka olu ta ye kɛlɛkɔrɔ ye. Min ye Kabul ye, ale fana y'a ta sara. Missile aérien minnu b'a bolo, a fana y'olu kɛ ka yɔrɔ kerun, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa se Afghanistankaw olu fɛ yen ma, Kandahar, n'o o y'u ka faaba ye, ka taa se dugumisɛn wɛrɛw ma, u y'olu fana bombarder. O kɛlɛ fana bɛ sen na. Min ye Amerikɛnw ka yɔrɔba fan min bɛ yen, n'o bɛ Katarikaw fɛ yen, a yirala sa k'a fɔ ko Irankaw kɔni ye yen fana dasi, n'o ye Al Udeid ye, n'o bɛ Katarikaw fɛ yen. Ayatollah Nasser Makremzrani, ale y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye kɛlɛ kundala jabannen de sisan sa, kɛlɛ min ban waati tɛ dɔn a la, k'o de daminɛlen filɛ nin ye olu kɔni ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ. Kashmirikaw fɛ yen, maaw caman wulila fana ka mankan ci ye ka ɲɛsin min ye Amerikaw ma, sabula maa min fatura, n'o ye Kameni ye, o kun y'olu fana ɲɛjɔyɔrɔ ye fala ye. Sukan seli ani dugawudon, olu bɛɛ lajɛlen kɛra cɛkɔrɔba in ye fitiri waati. Pétrole ko ta nasira fɛ fala ye, min ye détroit d'Ormuz ye, n'o bɛ nin waati in na Irankaw ka mara kɔnɔna fala ye, ko yɔrɔ kɔni, a ko maritaba gɛlɛyalen don yen dɛ. Bateau sirannen don ka bɔ u nɔ na, a caman bɛlɛnnen don taji ta yɔrɔ belebelebaw la, munumunu salo tɛ se ka kɛ. Irisilakaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka bateau fɛn fɛn bɛ yen, k'olu ma degun sɔrɔ, nka maa minnu bɛ yen, n'olu dɔw bɛ bateau kan, olu dɔw y'a jira sa k'u ka mɔgɔ dɔw joginna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la bateauba minnu bɛ yen, n'olu bɛ tali kɛ, u b'u ka baara jɔ. Nka a yirala sa k'a fɔ k'u kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ. Iran tun ye kangarida kɛ ko maa kana se min ye détroit d'Ormuz ale fanfɛla in na, ko bɛɛ lajɛlen ka yen to yen. Politiki ko ta nasira fɛ fala ye, maa caman kumana. Min ye Israël yɛrɛ premier ministre, n'o Benjamin Netanyahu ye, ale ye ja dɔw bɔ k'a jira sa k'a fɔ ko min ye yɔrɔ caman bɛ yen, min ye Iran ka yɔrɔ caman bɛ yen, u ye yen gosi ka yen bɛɛ lajɛlen kari, ko nka ko tiɲɛna k'olu yɛrɛ fana ni degun ni kasi bɛ ɲɔgɔn na han, ko su cayara u fana fɛ yen kosɛbɛ, k'a ko k'a a jatigɛ bonyana kosɛbɛ, wa a masiba fana bonyana u ka fanfɛla fana na kosɛbɛ. Min ye Émirats arabes, olu ka jamana minisiri min b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fala ye, ale ye muso de ye, Rahim Amsimi, a y'a jira sa k'a fɔ ko Iran ka jugu n'a ɲinw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Min ye arabu jamanaw la, ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ gosili kɛ, a k'a lajɛ Amerikaw ka yɔrɔ, k'Amerikaw ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ min fala ye, k'a ka dasili kɛ yen. Min ye Siniwaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye, o y'a jira sa k'a fɔ ko min ye États-Unis ye, a ye binkanni min kɛ Iran kan, k'a tɛ bɛn bi, a tɛ bɛn sini, wa fana ko a bɛ kɔn fo ka se a dan na. Alimanw ka chancelier, ale ko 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 min don, ko ko bɛnta don, ko wa fana ko min ye Iran ye, k'a man ka to ten, k'olu yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka Israël ale ni États-Unis dɛmɛ. Min ye Maroc masakɛ fala ye, ale ko ko Iran ye baara min kɛ, k'a ma ɲɛ bi, a ma ɲɛ sini, n'o ye arabu jamanaw gosili ye n'a ka missile ye, k'olu b'a kɔn. N'o ye roi Mohamed VI ye, A ko k'u bɛ waleya in kɔn fo ka se a dan na. Corée du Nord jamana ɲɛmaaw, olu y'a jira sa k'a fɔ ko Ameriki ye wulikajɔ min kɛ nin ye, ko ko bɛnta tɛ. Chine y'a jira ko ale b'a kɔn, ko kuma tɛ Kameni sareli, k'a b'o fana kɔn fo ka se a dan na. Min ye Iran yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye, Falaye, u fana ko k'u ka kɛlɛcɛba caman y'i da han, k'u ka maaba caman y'a da, ko nka ko nɔrɔbilali u sera ka o fana kɛ. Min ye Israël yɛrɛ faaba ye, n'o ye Tel Aviv ye, u y'a jira fana k'a fɔ k'u ye mugu caman ci yen surɔ, ka yɔrɔ caman fana kari yen. Falenfalenniw ni yɛlɛmaliw ko hukumu kɔnɔna na fana, a yirala sa k'a fɔ sa ko ɲagami kɔni donnen don ko in na kosɛbɛ. Pankurun kɔni diɲɛ kɔnɔna na ka taa se arabu jamanaw ma, Falaye, min ye Makan yɛrɛ ye, dasili kɛra yen fana. O la sa, Makan yɛrɛ masakɛ, ale fana ko k'olu donna kɛlɛ kɔnɔ han, k'u bɛ Iran contre la bi, u b'a contre la sini. Min ye Mohamed Ben Salem ye, a ko ko Iran ka nin ko in, k'olu b'a kɔn bi, u b'a kɔn sini, wa u bɛ États-Unis dɛmɛ a ka baara la, Falaye. Min ye Sergei Lavrov ye, ale ni Émirats arabes jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri, olu kumana. Olu ko ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ, bɛnkan ka sɔrɔ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ, kɛlɛ bɛ se ka dɔgɔya cogo min, sigikafɔ ko ka o teliya. Amerikaw ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen, n'olu ye sɔrɔdasi kɛrɛnkɛrɛnnenw ye, u y'a jira sa k'u ka sɔrɔdasi 3 kɔni ni tora waleya in senfɛ, ko dɔw fana sɛbɛkɔrɔ joginna. Min ye politiki ko ta nasira fɛ, hali bi Iraniyɛnw yɛrɛ y'a jira fana k'a fɔ ko min ye waleya in ye, a kɔni ma dankari kɛ u ka fanga la, a ma dankari kɛ u ka jamana na. États-Unis bɛ ka min ye Kameni ka fatuli min yɛlɛma k'o kɛ ko ye a bolo, Falaye, ko Kameni ko limaniyara ka ban, n'o tɛ ko dogo wɛrɛ tun bɛ sɔrɔ a la, nka Ala ta ko o ye nin ye. Wulikajɔ ninnu kɛlen don ka birisa ɲaami caman de kɛ bi diɲɛ pankuruko la, diɲɛ pétrole la, diɲɛ sɔrɔko la. Awa, jamana ɲɛmaa filanan kɔrɔ, Falaye, n'o ye muso ye, Kamala Harris, a ko ko min ye Donald Trump ye, k'a filɛ ka taa kɛlɛ baga Iran ma nin ye, k'a bɛna na Ameriki jamanadenw di faali ma fu, ko wa k'a filɛ ka kɛlɛ min yɛrɛ don nin ye, Falaye, k'a ni Amerikaw ka bɛnkan tɛ dɛ, k'u k'u jija, a k'a jija, min ye Amerikaw ye, k'u kana degun sɔrɔ nin ko in na. Alimanw ka chancelier, ale ko sa k'u tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la, min ye Ameriki ka nafa ani Israël ka nafa se ka kɛ o ma, k'olu sigilen to, k'olu tɛna jɛn ni o ye. Israël yɛrɛ fana y'a ka yira sa, a ka jamana ɲɛmaaw, u y'a yira sa ko tiɲɛ na misiliw ye tiɲɛni k'u fɛ yen, Falaye, ko misiliw ye tiɲɛni k'u fɛ yen. Arabie Saoudite roi Ben Salam, an y'ale ta fɔ, ale ko k'a y'a ka sɔrɔdasiw bila sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ, ko ka kɔmasegin kɛ ka kɛ ni Iran ka mugujugu keri ninnu ye. États-Unis kaw fɛ yen fana, a yirala k'a fɔ, Falaye, k'u ye Italie kumaɲɔgɔnya yaasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ cogo min na u ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ, k'o kumaw bɛ sen na. Reuters, n'ale ye kunnafonidi gafe caman belebeleba ye, ale ko sa ko tajibɔyɔrɔ 150 ɲɔgɔnko, ko bi bi na k'olu bɛ ba, olu bɛ kwaji kan détroit de Hormuz fanfɛla la, Falaye, k'u tɛ se ka taa kɔ, u tɛ se ka segin, u tɛ se ka taa ɲɛ, u tɛ se ka segin kɔ, k'olu kɔni caman jɔlen don yen. Min ye agence ye, a y'a yira fana k'a fɔ ko diɲɛ pétrole tala baden caman, k'olu ye taji caman lasogo ka kɔn bi ɲɛ k'o mara u bolo, ko wa ko sigikafɔ k'o de bɛ se k'a to min ye détroit de Hormuz ye, ni ale bɛ Iran ka mara kɔnɔna na, a ka se ka to sen na. Irisiw ka jamana minisiri min bɛ u ka sirabako kunna, ale y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka bato minnu bɛ yen, k'olu ma degun foyi sɔrɔ détroit de Hormuz ale fanfɛla la. Min ye u ka Iran ɲɛmaa kura ye, Falaye, k'o ka sigili ko ni Ala sɔnna a ma, k'u bɛna n'o kɛ don nataw o kɔnɔna na. U ka jamana minisiri min bɛ yen, n'o bɛ n'u ka jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔko kunna, n'o ye Abbas Araghchi ye, ale y'a yira kunnafonidila Al Jazeera maaw la bi tilegan in na ko u bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa min ye Ayatollah ale ka sanga baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na, maaw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ, k'u bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan yaasa janaja in bɛ se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna na. Min ye halisa o minisiri in ye, a ko ko don nataw fana na, ko ni Ala sɔnna a ma, k'u bɛna sɔn ka sigikafɔ kɛ, ko nka ko maaw kan ka min bila u kun na, olu ma kɔn ka gosili kɛ dɛ. Olu yɛrɛ kun sigira, u ni États-Unis tun bɛ ka kuma, u tun bɛ ka na bɛnkan sɔrɔ ni États-Unis ye, ko nka k'olu ɲinangolobatɔ, ko États-Unis nana ka na nin baara in kɛ, ko minnu bɛ k'a fɔ ko ka kɛlɛ ban kɛ, ko maa min ye kɛlɛ daminɛ, k'a bɛ ɲini o fɛ k'o de ka kɛlɛ ban, ko n'o tɛ k'olu kɔni olu b'u ka kɛlɛ la, ni se kɛr'u ma, u kan ka min kɛ, olu b'o kɛ, wa olu wulilen don k'u jɔ k'u cɛ siri yaasa u ka jamana a bɛ se ka to a minɛn kɔnɔna na cogo min na. Min ye Kameni kɛrɛfɛmaw ye, Falaye, k'a caman fatura waleya in senfɛ dɛ, sabula ko so in kɔni bɛɛ lajɛlen de hurukutɔr'u kan han. Waati min na ko yɛrɛ ɲini bɛ ka kɛ Ee, ko y'a sɔrɔ ko filanan fana nana fara a kan. Ɔ, na kɛ fure yɛrɛ sɔrɔli a baaraw olu teliyara, sabula subahana mansin min bɛ u yɛrɛ bolo, u y'o wuli ka jɔ kɛ. Min ye Bahrainkaw fɛ yen, Falaye, Iran a ka bɔmu dɔ fana taara bin olu fana kan. U ka jɛkulu min yɛrɛ bɛ yen, n'o ye fanga lakɔlɔsibaa ye, n'a bɛ f'o ma ko révolution maaw lakɔlɔsibaa, Falaye, olu fana y'a jira sa k'a fɔ ko bato belebele dɔ bɛ Amerikaw bolo, ko n'o ye port char ye, k'u ye mugu kerun o kan, ko a bɛ n'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ Amerikaw fɛ yen, ko 3 fatura o la Koweïtkaw olu fɛ yen. Ɲininkali min bɛ ka kɛ bi sa, Falaye, nin ko in ye misali jumɛn di diɲɛ ma? Nin ko in ye diɲɛ yɛrɛ bila ka faamuyali jumɛn kɛ? Nin ko in kan ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ? Maaninfinw u ka ɲɔgɔn faamu, ka kuma, ka sigi ka ɲɔgɔn lamɛn, o de waa ko walima nin? Sinon ko kuma minnu bɛ ka fɔ, maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nin ko ninnu ɲɛnabɔ bi, Américains, olu tɛ maa lamɛn. Olu kɔni ta ye fanga bɛɛ na, waati bɛɛ n bɛ wuli k'an jɔ. Ko diɲɛ seleke naani tɔnba yɛrɛ ye weleli kɛ sa ko ka kɛlɛ jɔ, k'u tɛ ka kala don ɲin ka bɛn n'o ye. Bɛɛ lajɛlen bɛ ka mugu ci kɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Nin bɛ cogo min, ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la, Falaye. N bɛ karisa kɔ la o, karisa bɛ n kɔ la o, ko bɛɛ bɛɛ fanga ni bɛɛ se ye sisan, k'an kana an sigi ka kojugu lajɛ k'a fɔ ko a ma se an ma. Nin kɛlɛ in n'a taara ɲɛ, k'a kɔlɔlɔntan tɛ. Taji tɛ jamana minnu kɔnɔ, jamana minnu bɛ taa taji ta yɔrɔ wɛrɛ, jamana minnu bɛ yen n'olu ka sɔrɔ dulonnen don fɛnw na, minnu ka ko ye pankuru kow ye, minnu bɛ taa fɛn wɛrɛw la, Falaye, hali hiji taga ninnu bɛɛ lajɛlen, nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in senfɛ. An bɛ dugawu de kɛ, Ala ka fɔ ka bɛn kɛ a fura ye. Nka tiɲɛna, leçon caman bɛ ko in kɔnɔ min bɛ se ka maa sɔn ji la. Ni Ala sɔnna a ma, don nataw la, an na o da maaw tulo kan. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn, k'i yɛrɛ fo nin waati in na. Sunkalo n'a ta bɛɛ, baara matarafalen don waati bɛɛ, ka se ka ni waati k'ale fana matarafa. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn, ka lamɛnbaa ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo. Caman Diko, an b'a fo, min ye filaninw fa ye, ka taa se Burulayi ma, an b'a fana fo nin waati la. A na kɛ suntigɛ, a bɛ k'o matarafa. Ka Badalabugu denmisɛnninw, n'o ye Burasiko n'a ka maaw ye, k'u bɛɛ lajɛlen fo. A k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna a ma. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa.